Sisako ale me ayereke dogotore ay suno frake muso dola ka soroga bi okan shariati ulu ya nomne ambalmo amina ni kibaro ni wala webi kawla dona ka fo Ibrahim Sisako ale kan ni bingelge wale o kera kabini samba fla ale ni mugan konala février kalola kawla dona ka fo Ibrahim Sisako ale kon kum sigi yoro benindo bugunima akon me dum kono eno aye odui koni yelema ka oke adamana kene so eno o kon kama sigida mo chama ulu kon kumeta fragella afeno Ibrahim Sisako ale kon detura o wale kon natento dunula musodo ni atena na o tokofo o kon kumangene oni aka mo do tara Ibrahim Sisako o ga du kono ni oye aka kena so era kon fene kata ko ubeta fragella muso yi woni tare yendo Ibrahim Sisako ni ale de kumba ayereke dokotore ale koni muso yi koni laje kasoro ka pigiri flakala ka frakse do fene di muso ma o yoron bela muso ka o franda o ko fe aklala ka fo chem kon kunna le be muso bla ka fo o nyana ko o kon bese kata ko erfla o ko fe ko o ga senkana ko fram kala e banabagato e kon na kala be fe ka o fran ko ni tabulu laje chem kon kunna na muso bla o tale ko fe ay anyini banabagato e kon fe ko o gata ada e kenen so yi o glando kan muso ko ni da aleni aka suno ko o shima korean shi Ibrahim Sisako ko fe ale ko nana katoka maga muso ina doni kala janu ya so ni suno ko ya atako sebe wati mna ko ni adengene ala ka foko suno ko ni muso ita akoni bingalge wale chejugu ka uluta ka nyesi ni muso ima fo erfla o ko fe nyona muso ale gere ko ni bora ayele kalama nga muso yin ale ko ni bora ayele kalama o ye afamia ka foko mo ko ni sira alema aka suno ko wati kon nala muso yin ale yɛrɛ kɔni ma fɛrɛkɛ ale willa ka taga cɛm kɔni kun nana ale bila ka taa kuma ɲɛfɔ o muso ɲɛna o muso fɛnɛ ye banabagatɔ ye ka a tɛgɛ minɛ fo buguni gendarme so la o kɔni kɛlen gendarme olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u ka enquête daminɛ ni o ye u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ye u nana kɛnɛyaso in na ni o ye Ibrahim Sisako ale yɛrɛ ka du kɔnɔna ye kana sɛgɛsɛgɛli dɔw la o sɛgɛsɛgɛli ninnu senfɛ bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko Ibrahim Sisako ko kɛnɛya tigilamɔgɔ yɛrɛ tɛ sabula sɛbɛn fosi ma ye a bolo k'a fɔ ko a ye kɛnɛya kalan kɛ ni o ye diplôme ye ko wa fɛnɛ ko yamaruya fosi sɛbɛn kun t'a a bolo fɛnɛ mun kɔni bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka furakɛliw kɔni kɛ o ko ninnu senfɛ finitigiw olu tilalen u ka sɛgɛsɛgɛliw la olu ye Ibrahim Sisako k'a ka koɲa kɔni di kiribulon tigilamɔgɔw ma samba fla ale ni mugan fla konna la kritika munu damne la Ibrahim Sisako ale koni ka kisabo o konna la kiribulon tigilamɔgɔ olu koni Ibrahim Sisako ka ale wele bogo jinnen kan kritika yɔrɔ la Ibrahim Sisako ana kɔni kun minɛlen do waleya minnu na kiribulon tigilamɔgɔ olu ye a ɲininka ni fɛn fɛn la a ma dalacɛ a si la sabula Ibrahim Sisako ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni tɛ dɔgɔtɔrɔ ye wa o fɛnɛ kɔfɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko muso in kɔni nalen ale fɛ yen nɔ ko ale kɔni ye a dabɔ a kama ka sunɔgɔ fura kɔni di muso ma walasa o bɛ se ka sunɔgɔ cogoya min na ko sabula ale kɔnɔta kun bɛ a kɔnɔ o kɛlen la ale ye a dabɔ a kama tuguni fɛnɛ muso ale ni cɛmu kɔni kun do k'a fɔ ko o ka taa ka tila ka segin ka na o kun kɔnɔna la ala ka sabaga o kɔni ye hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kiribulon tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ta ka da ɲɔgɔn kan ni o ye bingali wa o tɛmɛlen kɔfɛ fɛnɛ ka tila ka taa i yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye ka sɔrɔ i tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ ye wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ tuguni ka taa kɛnɛya baara yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka taa sɔrɔ o yamaruya fɛnɛ t'i bolo o waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen fɔlen Ibrahim Sisako ale kɔni kama u sɔrɔla ka san 5 kaso ka o d'a ma an balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ